Maliens, assalamu alaikum. Kaufo kosobe Mali kono ani Mali koka. Anga foli be awi. Bien alamisa ezu kalo kleta ani nani samba fla ani mugan ani fla san 2022 ni wati na nege kanya mugan temena ni sanga fu nyoanye. Ansigilen be kati 24 studio ba ngono yano. Kadaka ka foko Maliko beka ko do Malien bela jalende damaka ka Malila. Ko kono la yani anga babu damne ambe foli bla mauma maldenwa munu me Mali kono munu me Mali koka. Ame Mali chena muso demse ani makoro abela jalenga foli be ni yoro ina yansisa kai ka obe fo kulukuru ka obe fo segu ka obe fo sikaso ka obe fo Mali fa bela jalen fe mo ma ibe Mali kono ma ibe Mali koka ki malden ika foli be ani wati na ame directe mala ame fien fe anga balolo kana bela jalena kadam na compte Facebook officiel la kasi anga YouTube ma TikTok Instagram ambe directement la ambe fien feni wati na olu bela jalena Mali on ba fo ko ka janunu aku chari ayu partager kosobe ay charli chaya ere a chari bela jaleme se ka soro kala togo mina aka jamga mandindo ko gise ka befo nge ko gise yari mabo ka befo mabo ga chenyi ka bo barawli sergil la segu jamana ka maw folen ko fe ambe bulole dada maliden bela jalen kadaka ka fo wati mina nambo la sansa agelalendo ko kacha kuma chayara kabini kardongo kuma chama be dugu kono la nga maw ka famu ko ni bela jalen da bombe Mali yere lakana ni koson ni bela jalen da bombe farafina lakana ni koson ni bela jalen da bombe Mali de me se ga da ka sunoko togo mina here ani badena ina fo anga fanga temenuna an ko limbe mununa ni bi ala barkala an franja la fanga maw u keleno ka an bela jalen la fanu oye ko en bela jalen kunyo ye bo Mali on ba fo yana anga bi jamukan kono la ko gise ka befo babu mbambolo ode kardongo temeni nge kari temeni saldu se jere koy nege kanya tan ani kelen wati katase nege kanya tan ani sabama na be fo ma 11h ni 13h ni nyanje na zarakana anga avion jigi so ba kono la président Modibo Keita anga avion jigi so ba min to adambola Bamako senu panguru fla jigi na yeno o panguru nunu kono la a manvo gume panguru kelen ngono marama fen olu gume panguru kelen ngono mugu jugu koni olu gume panguru kelen kono mais manvo nde gume panguru kelen kono manvi binani ani konondo o manvi nunu yere fintigila ka okundo fintigila kamu no uyere kumalla ko donga adona ka fo ko korwar fintigila ka do nga ko papio ka fintigila ka kuntaka masku bela jale do kumbala wala ko kum kono la kabino wati fo bi ko kacha kuma chara bollo kano bela jale nyamina bollo kana bela jale nyamina si vulu wulila autorité utake onge autorité kanga kuma jako ya dewe sabula ita fo ko jamana fi ni ma jamana autorité fo ivoron bora bela jale kumala Malien bora Malien kumala korwar autorité yi ka foke Mali autorité yu ka foke nga oko babu kono la bi ni maumbe kadi 24 studio ba ngona ya bu mabel jawara sunal sido nale debe kadi 24 studio ba ngona amena jekani babu num bela jalen fo kada Mali don kulo kan Mali kono ani Mali koka damena kumala amena kuma galamani tengu bubula abe foli bla Mali de onye mamunu sokole mbana ni wati una ame soroka temaranga babu ye bubu foli bibolo. Ok, mo ga tengi kifu jaranga ka 24 barakela befu technique ka befu kosobe Mali de marake yoro ka foli la sima ka fo ni Mali ngo kuno lo ko dai kosobe ko jugu manjugu ko jugu na sila o de ka jugu o de ka na be kosobe ko ala kan yi jugu tanya ala kan yi jugu sila ayi jugu nga jugu ni jugu be o yo jugu nga surila ka do ke transition fangay kosobe gise kan nga club des amis Boumabel Jawara président ka fu be marko nga foli baye halini okmana femi ndeme ba fem be ndeme tan nga sini wulika jola diaspora malienne États-Unis France Sénégal Gabon ka kulubali foye ka ta fo Barako Congo Brazzaville ka foli di bema
malien mana ke yoro Algérie ka tabla Libina Maroc on la fo Maroc mbu befu u bɛɛ fo le mala on kera ne fe ko jugu donc mangini ala kanu tigena gise yenguli nana bismillah mine ka fi man go bismillah ngata kosɛbɛ a diyara n ye bubu i jawara i nana bisilamana minɛ ni waati in na kati 24 studio ba in kɔnɔna la an b'i fo kati 24 cakɛla bɛɛ lajɛlen b'i fo wa malidenw fana bɛ segin ka foli segin i yɛrɛ ma i ni fasoden ɲumanya i n'a fɔ manifu an minnu sɔgɔlen b'a la nin waati in na n bɛ to k'a fɔ kuma bɛɛ lajɛlen na an ka jaw la n ko anw de ye bɔlɔlɔkana ye bɔlɔlɔkana min n'an bɛ kunnafoni kunkun n'a ɲɛɲɛ bɔ k'a jɛ fasifasi k'a di aw tɛgɛ ma k'a da aw tulo k'aw b'a lamɛn kosɛbɛ kosɛbɛ aw bɛ faamuya sɔrɔ a la cogo min na nkɛ an minnu bɛ écran ɲɛ ma kuma bɛɛ an bɛ écran kɔnɔ an bɛ caméraw ɲɛ ma anw dɔrɔn tɛ kati 24 cakɛlaw ye i y'a mɛn i ɲɔ kumakɛlaba tɛ i y'a mɛn i ɲɔ kowɛkɛlaba tɛ dɔ de bɛ dogo la o b'a la ka baara dɔ k'i ye an bɛ foli d'an ka technicien ma Falaye Keyita a folilen don kosɛbɛ kosɛbɛ ale de bɛ nɛgɛw la k'u manipuler k'u kɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen la waasa aw bɛ se ka ne sɔrɔ cogo min na nin waati in na sisan kan filɛ ka kunnafoniya sɔrɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ n y'a fɔ a ye an bɛ directement na an bɛ fiɲɛ fɛ an ka bɔlɔlɔkana bɛɛ lajɛlen na an bɛna an ka babu daminɛ i n'a fɔ bubu y'a fɔ cogo min na sisan kunnawolo ko don malidenw bɛɛ lajɛlen kunna wololen don nin waati in na sabula faranjala fanga min b'an kunna nin ye nin fanga in n'an tɛ Mali dɔrɔn ye dɛ ayi nin fanga in n'an bɛ farafinna de ye farafinna a ye jamanaw fɔ sisan Libi Maroc ninnu olu bɛɛ bɛ farafinna fɛ nin fanga in n'an bɛ olu bɛɛ kama farafinw bɛ se ka bɔ i n'a fɔ nanzaraw kɛrɛnkɛrɛnnenya la faransɛw kɛlen don ka juruba min melenge farafinna na u bɛ se k'o fɔ ni cogo min na ka bɔ an na nin faranjala fanga in n'an b'o kama an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka colonel Asimi n'a ka cɛden bɛɛ lajɛlen fo ka Mali finitigilaka bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ lajɛlen ka foli bɛ nin waati in na kati 24 studio ba in kɔnɔ yan an bɛna an ka babu daminɛ maliyɛnw a ye ja ninnu a y'a cari kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a cari bɔlɔlɔkana bɛɛ lajɛlen la bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ k'a la cogo min na k'a ɲɛ sɔrɔ ka ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ sabula n y'a fɔ a ye kuma bɛɛ ni jamukan mandi a jukɔrɔma dondolen don maaw fɛ maa minnu n'olu tɛ sɛgɛn o tɛ ɲina an ka foli b'olu fana ye yan'an ka babu daminɛ double sɛbɛn poste énergétique don o de kɛlen don ka ni jamukan mandi jukɔrɔma tinti ko gise yarima bɛ k'a bɛɛ fɔ nkɛ n bɛ to ka n kan ja n'o de ye k'an sigi k'a bɛɛ fɔ ka da malidenw tulo kan te asura n bɛ te asura maaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya n b'u ka jasmine fana fɔ a dan ma u ka te jasmine te fleur-ma a kasa ka di kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'o min i lafiya la maliyɛnw a ye ja ninnu a y'a cari an bɛna la daminɛ san nin waati in na an bɛ kati 24 studio ba in kɔnɔ an bɛ directement na fiɲɛ fɛ a ye ja ninnu a y'a cari kosɛbɛ kosɛbɛ bubu an ye sɔrɔ kɛ k'a fɔ a yɛrɛ bɔlɔlɔkanaw la a yɛrɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafonidilaw caman y'a fɔ nka nin ko in bɛɛ lajɛlen maliyɛnw m'a faamu fɔlɔ sabula civiliw n'o ye malidenw ye ani Côte-d'Ivoire civiliw u ma taafan ni nafan bɛrɛ faamu a la Côte-d'Ivoire finitigilaka minnu n'u jiginna Mali jamana kɔnɔ yan nɔ karidongo u nana pankurun fila la pankurun kelen munition tun b'o kɔnɔ n'o ye marifaw ni a kisɛw ye pankuru kelen manifu yɛrɛ tun b'o kɔnɔ n'o ye finitigilakaw ye maa 49 wa o maa ninnu u suya yɛrɛ ma dɔn u ka papiye mun kun b'u bolo n'a bɛ fɔ o ma ko passeport mun b'a to u bɛ pan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ profession mun bɛ kɛ passeport kan finitigilakaw kun t'u kan kumaw fɔra ɲɔgɔn kɔ nka nin ko in daminɛna cogo jumɛn ko in yɛrɛ kun yɛrɛ ye mun ye e ka faamuya la. ok gise ka ɲininkali ɲɛna k'a fɔ ko finitigilakaw don finitigilakaw tɛ parce que dalila foyi tɛ i bolo ko finitigilakaw don ka sababuya kɛ mun ye i ka gouvernement yɛrɛ bɔra ka communiqué kɛ k'a f'i ye ni finitigilakaw don kuma bɛ yen finitigilaka ni finitigilaka ni ɲɔgɔn cɛ o kuma bɛ yen ka Côte-d'Ivoire population fo dan tɛ foli min na Côte-d'Ivoire population ni Mali population an bɛɛ bɛ tali kɛ tariku kelen na an bɛɛ bɛ tali kɛ barajugu kelen na et que ni Côte-d'Ivoire armée tɛ kɛ dɔwɛrɛ ye Mali armée jɛ ɲɔgɔn n'a teri kɔ ka ɲɔgɔn dɛmɛ baarakɛ ɲɔgɔnyaw la nka minnu ka fɔ nin ye i b'a ye k'a fɔ danganiya foyi ma sɔrɔ u ka sɔrɔsiya la danganiya foyi ma sɔrɔ u ka sɔrɔsiya la an b'a fɔ fɛn min ma ko fɛn min ye Sahel aviation service service aviation Sahel ye ni dɔw b'a fɔ ma ko SAS n'ale ye pankurun fɛn kɛ yɔrɔ ye u ka cakɛda bɛnnen don fɛn min ye pankurun k'u di singa la location ye u b'a di miniɲɛw ma u b'a a singa tourisiw ma u bɛ cargo fana di location na contrat b'u ni Nations Unies ka bolofara cɛ n'o ye MINUSMA ye nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la contrat b'u ni Allemagne ka contingent ni ɲɔgɔn cɛ u ka minɛnw tali ni bilali la o b'a in walawala mɔgɔw k'a faamu a fɔ a bɛɛ fɔ société tɛ MINUSMA ka société tɛ mais contrat b'u ni Allemagne ka contingent de cɛ o de b'u dɛmɛ minɛnw ni fɛnw tali la ka bila
ko u kun nana olu ka yɔrɔ de lakɔlɔsili la o yɔrɔ lakɔlɔsili nin ye kɛnyɛrɛ cakɛda de n'a bɛ lakana a bɛ lakana ka da hokumu dɔ de la kosɛbɛ kɛlɛkɛ yɔrɔ tɛ gɛrɛkɛ yɔrɔ tɛ o kumana fɛn min ye maajugu ɲini yɔrɔ tɛ nka yɛlɛkana yɔrɔ don o contrat bɛ yen ɔ ne jateminɛ kɛ MINUSMA yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la fɛn dɔw bɛ yen an b'a fɔ ma ko NSC n'o o ti dɔwɛrɛ ye fo min ye les éléments nationaux pour le sport pour le sport plutôt olu ye pays contributeur jamana minnu bɛ se ka cɛdenw di o cɛdenw di ni kɔfɛ u bɛ se ka mun na bolomafara cɛden dɔw di min bɛ se ka na MINUSMA yɛrɛ cɛdenw dɛmɛ u ka baara yɛrɛ fɛn cogoya la kɛlɛkɛla ninnu ko u kun nana o hokumu de kɔnɔ u nana hokumu kɔnɔ u nana pankuru fila la pankuru kelen i bɛna k'a fɔ fɛn min ye o pankuru kelen o de ye o kumana ale yɛrɛ bugunatigɛ sɛbɛn o kumana o dɔnnen don déjà o y'o immatriculation di donc i bɛ k'a fɔ fɛn min ye filanan ye o yɛrɛ ye bugunasɛbɛntigɛ sɛbɛn fana dilen don o ye cargo belebele cargo in fɔlɔ de nana marifaw b'a kɔnɔ cargo fɔlɔ ale fɔlɔ de nana ale fɔlɔ de jiginna Mali aéroport kɔnɔ cargo in fɔlɔ de jiginna ka tila k'i tilen cargo in de tun bɛ ka taa fɛn min ye maintenance kɛyɔrɔ parce que maa ninnu ka guwa b'a kɔrɔla la maintenance kɛyɔrɔ fana bɛ donc fɛn min ye avion dɔ ye n'o o ye o kumana civil tɛ fɛn o ye mɔgɔ tala ye ni jama b'o kɔnɔ mɔgɔ 49 in b'o kɔnɔ o jiginna ka fara cargo in kan ɔ u ye mun fɔ laseli sɛbɛnw y'a jira k'a fɔ ko a k'u nana maa dɔw de nɔrɔ bila ɔ u kan ka maa minnu nɔrɔ bila o maa wɛrɛ taara kabini sɔgɔma e kan ka na mɔgɔ min nɔrɔ bila a y'a hakili to n ka yɔrɔ la o ye n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ yen tugun ne bolo yanni i ka mɔgɔ dɔ cɛ ka bɔ yen kana dɔ bila yen i bɛ dɔ to yen de dɔ bɛ na dɔ sɛgɛnnafiɲɛ bɔ kosɛbɛ mais 7e détachement o taara sɔgɔma pankuru segintɔ nana ni 8e détachement ye ɔ o maaw de jiginna sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ bolo fɛn damadɔ dɔrɔn ɲininkali kɛr'u la aw bɛ Mali la mun na aw nana mun na barisabula anw ma wele an t'a kalama anw k'a sɔrɔ bɛnkan b'a ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ nka o tɛ se ka Mali kɛ batɛmɛsira ye dɛ ayi o man kan kumatigiw foyi ma fɔ ɔ MINUSMA yɛrɛ bɔra ka sɛbɛnni kɛ ni o ɲɛmɔgɔ bɛ Sakaro bolo n'o ye français ka laseli kɛ n'ale ye MINUSMA laselikɛla ye mais français don ale ko tiɲɛ yɛrɛ la ko MINUSMA mɔgɔw tɛ ko mais ko bɛnkan sɛbɛn b'u ni MINUSMA cɛ ni bakuru tɔnkulu min filɛ n'a bɛ f'o ma ko NSE kosɛbɛ ko maaw don ɔ nka bi an ye communiqué sɔrɔ k'a fɔ ko u ma deli ka baara kɛ o bolo kan wa o bɛnɲɔgɔn foyi t'u ni ɲɔgɔn cɛ seereya bɛɛ ye kuma fɛn fɛn fɔra n'u ye dantigɛli k'o kan u ye version fɛn fɛn fɔ seereya bɛɛ bɔra k'a bɛɛ nkalontigiya ɔ mais yan'a ka s'o ma o kumana gɛlɛyaw kɛlen kumaw talen ɲɔgɔn na Mali yɛrɛ ko gɛlɛyalen Mali faamaw bɔlen a kalama fɛn min ye Mali wolomasi tabaw n'o ye défense ministre ye ale yɛrɛ a ɲɔgɔnna min bɛ Côte d'Ivoire ale y'o wele kosɛbɛ badenya ko don sinjiya ko don ayiwa an bɛ nin ko min na a tɛna an ka badenya fɔ mun don u ko k'olu ma sɔrɔ ka maa ninnu dɔn wariyɛnw yɛrɛ da ko ten o kumana ɲɛmaa bɛɛ ɲininkala si ma sɔrɔ k'u dɔn Mali yɛrɛ fana ko kumana k'a y'a di kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan parce que Mali ye sariya jamana de kosɛbɛ tile filaw kɔfɛ Côte d'Ivoire yɛrɛ ye sigili kɛ ka kɛrɛnkɛrɛnni kɛ k'ale ka maaw don ko dantigɛli fɛn bɛɛ kɛra ko papiyew cira u ye papiye min yɛrɛ bila maa ninnu nana le 10 papiye yɛrɛ minnu cira k'o cira ministre ma papiye yɛrɛ le 11 de bɔ le 11 ko tɔ gɛlɛyara a gɛlɛyara u ye allemand minnu fɔ allemand ko contrat foyi t'olu ka société ni mɔgɔ ninnu cɛ contrat foyi t'olu ka société ni mɔgɔ ninnu cɛ olu ka société cakɛda de don o ye SACI ye o kumana fɛn min ye tɔnɔɲinitɔn de don n'o ye entreprise ye a b'a ka baaraw kɛ mais k'a fɔ ko allemand ka sɔrɔ mɔgɔ ɲininenw don k'u bɛna allemand ka service de la k'o ti tiɲɛ ye kuma bɛɛ nkalontigɛ la Côte d'Ivoire yɛrɛ u ye sigili kɛ an b'a fɔ o ma ko conseil de sécurité ko Mali k'a lajɛ joona joona ko ka maa ninnu bila o kɛra tile fila kuma kɔfɛ donc an b'a fɔ o kuma min fɔra n'o kɛra tarakima kuma ye o kuma bɔra ju dɔ na o kun dɔ na nka an bɛ a dɔn k'a fɔ colonel Assimi Goïta maa min don a n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ badenya min bɛ duguw ni ɲɔgɔn cɛ i bɛ ko k'a la a b'a kun nka a bɛ tɛmɛ sariya sira fɛ donc pour le moment i ka question wɛrɛ mun bɛ yen ko finitigiw don o daliba ma sɔrɔ c'est pas parce que lisi nana ko finitigi don ko b'a kɛ finitigi ye u ka livrement dɔn u ye lisi min bila numéro matricule b'o la lieutenant fila bɛ yen qui sont les plus gradés de la mission du contingent olu yɛrɛ ka o kuma na numéro matricule yɛrɛ t'o la mais n t'a dɔn sɔrɔsiya la o bɛ wele cogo min ne t'a dɔn mais a bɛ se ka kɛ sɔrɔsiw yɛrɛ b'a dɔn fili bɛ bɛɛ sɔrɔ kosɛbɛ
il bɛ sɛbɛn bɛɛ lajɛ i tɛ matriculé la sɛbɛn min fana d'u ma k'o ye ordre de mission kan n'i bɛ sɛbɛn di mɔgɔ ma k'a ci ka taa mɔgɔ ka dugu la i bɛ sɛbɛn ɲɔgɔnna ci o dugu ma i bɛ sɛbɛn ɲɔgɔnna ci o kumana aw ko ko pankuru min kan k'u ta ka taa n'o ye SAS ye n'o ye Sahel Aviation Service ye o kumana ni o maaw yɛrɛ fana i kan ka sɛbɛn ɲɔgɔnna kelen d'olu ma ka sɛbɛn ɲɔgɔnna kelen di o kumana maa minnu yɛrɛ fana ma nka i b'a ye k'a fɔ archive la u kelen bɛ ka sɛbɛn de ko intéressé o kɔrɔ ko sɛbɛn yɛrɛ dɔrɔn bɛ olu de bolo a tɛ Mali yɛrɛ ɲɛmɔgɔw bolo a tɛ Mali finitigi bolo a tɛ foyi foyi a tɛ maa si bolo administrateur kulo bɛ na maa minnu bɛ administration taabolo dɔn olu b'a dɔn donc pour le moment Gise an bɛ nin yɔrɔ de la ni ɲininkali wɛrɛ min b'i bolo o de tɛ n ko daluwa foyi tɛ yen mun b'u ka finitigiya yɛrɛ ɲininkali baden bɛ yan Bubu ɲininkali badenba sabula nin ko in a ko a ma se ka ɲɛdɔn fɔlɔ halisa mɔgɔ t'a dɔn min bɛ tiɲɛ kan min bɛ nkalon kan maa ninnu na nka Bubu ɲininkali min bɛ n bolo o de ye avion min nana n'u ye avion fila ye jamana bɛɛ n'a ka avion numéro matriculation don avion fila min nana n'u ye Côte d'Ivoire numéro matriculation tɛ kelen Ukraine min bɛ kɛlɛ la kelen Ukraine numéro matriculation ye kelen Sud Afrique numéro matriculation ye o ye dutu yɛrɛ nalen fɔlɔ ouais o bɛ faamu parce que avion min n'o bɛ mɔgɔ ta kɛ ale yɛrɛ ye SAS kɛ avion de ale exploitant yɛrɛ ye SAS de ale numéro d'immatriculation ye Zulu Sierra Bravo India ça c'est le code militaire donc ale exploitant ye SAS yɛrɛ de bon fɛn min ye Charlie Bravo n'o o de ye cargo ye min kan ka tali kɛ ale exploitant ye aileron de o de ye Ukrainiens ka fɛn o de sote tɔgɔ ko aileron o ye Ukrainiens ka fɛn de o bɛ kɛ o kɛnyɛrɛ o de nin bɛɛ ka yira k'a fɔ ko kɛnyɛrɛ tɔn de don jamana ka mission tɛ foyi tɛ ça c'est privé de ye oui entreprise de don mais a tɛ se ka touché k'a fɔ ko de bɛ se ka a fɔ o de bɛna maa ka jamana sanfɛ k'a fɔ k'a bɛ finitigi sugu bɛɛ la ka jamana ko mun de kɛra ni soudainement ko énergie ka bɛ ɲɔgɔnna k'a bɛ ja wa ayi o kumana Orange Money fana se ka ɲɔgɔnna kɛ wa a man t'u ye wa a bɛ mais mun n'o bɛ to o kumana lakana limite de b'a la n'a tɛmɛn'o kan a bɛ kɛ foroba lakana de ye n'o ye jamana yɛrɛ ta ye donc a tɛ bɔ o kɔnɔ ayi donc ele k'a f'i ɲɛna immatriculation minnu bɛ avion ninnu na olu ye privéw de ye privéw de don kelen n'o ye passager o ye min kɔnɔ SAS yɛrɛ de ka exploitant o exploitant SAS yɛrɛ de dɔ ye aileron i bɔra ka Ukrainiens ka kuma minnu fɔ donc a bɛ ten kosɛbɛ ok Bubu faamuya sɔrɔ a la nka min ye ne kamana gan ani malidenw kamana ganna kosɛbɛ kosɛbɛ o de ye i n'a fɔ i Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw ani Côte d'Ivoire maa minnu ka ca bɛnbɛn u ka finitigilakaw lafasali ma n'o ye ministre de la défense ye olu ka bɔ la u ka kuma kun fɔlɔ la u kun ko olu t'a dɔn ni Ivoirien finitigilakaw don wa olu t'a kalama k'u kan ka na Mali la yan o kuma tɛ olu ni maa cɛ nka Maliyɛnw kɛlen k'u minɛ kuma min na olu ye kuma falen MINUSMA cɛ fɛnɛ bɔlen ka kuma olu ye kuma wɛrɛ falen tuguni o kɔfɛ o sɔrɔla ka conseil kɛ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ko u b'a ɲini Mali jamana ɲɛmaaw fɛ u ka maa ninnu bila ka sɔrɔ olu yɛrɛ ma waati fɔ u k'u bila immédiatement sans délai i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na u ka sɛbɛnfura la nka n'i ye faamuya sɔrɔ a la halisa maa ninnu bɛ Mali kɔnɔ yan halisa an ni Côte d'Ivoire dun ye jamana kelen de ye an bɛ fa la an bɛ ba la nin ko ye ni a ko ma ɲɛɲini ji ɲɛmajɔ le na a bɛ sɔn ka kɛ balawu ye maa si tɛ balawu ɲɛɲini sisan nin waati in na bon n b'a dɔn fana i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na ni ko gɛlɛyala an ka jamana ɲɛmaa n'o ye colonel Assimi Goïta ye a hakili b'a kan da la a bɛna ale ko in bila kiiritigilamaw ka bolo kan u bɛ ko in bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ka sɔrɔ a ma kɛ kunkuni ɲɛɲɛ ma bɔ a la bon Bubu ne ma min faamu a ko bɛɛ lajɛlen na Russie min ni o ni Mali bɛ tɛgɛ di ɲɔgɔn na a mɛnna an bɛ ɲɔgɔn bolo armement fan fɛ an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ o la an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ko wɛrɛw la minnu n'o si tɛ kelen ye nka nin min fɔlen filɛ nin ye Russie bɔra ka kuma nin ko la wa ou bien Russie ma kuma a ma se Russie ka kuma ma fɔlɔ pour le moment maa minnu nana kun min na o de ma dɔn ni ko kun dɔnna a bɛ la a bɛ dɔn a ma se o yɔrɔ ninnu ma fɔlɔ puissance foyi ma da don a la fɔlɔ nin ye n ka sɔrɔsi don i ka sɔrɔsi tɛ parce que i ma da loi di i si tɛ sɔrɔsi ka sɔrɔsiya yira o fini tɛ sɔrɔsi ka sɔrɔsiya yira o numéro matricule ni bugunatɛ sɛbɛnw ale ni dalɔw de b'a yira i ka jamana sɔrɔsi ni yɔrɔ min jɛ i b'a ci o ye tiɲɛ mɛ wali jamana kan a ma nɔgɔn a bɛ se ka kɛ a tɛ se ka kɛ donc ko dɔw bɛ yen an t'o lasama o
o tira sama sira foyi fɛ kuma ye kuma kelen de ye u nana mun na Mali la jɔn bɛ se k'i jɔ a kungo kɔrɔ o maa ma ministre k'ale tɛ kosɛbɛ o kuma ministre k'ale tɛ bi kunnafoni bɔra k'a bila k'a fɔ ko o kuma u ye min yɛrɛ fɔ n'o ye NSA ye ko u ma deli k'a bila o bolo yɛrɛ kan olu ma deli ka baara yɛrɛ k'o kan ni maa ninnu maa bi naani mɔgɔ ma deli ka baara kɛ olu u ka contingent yɛrɛ Côte d'Ivoire contingent yɛrɛ ma deli ka baara k'o kan o ye k'a f'i ye mana ministre ne ye cɛkɛden ka baara fɛ yen o contrat mun ni Allemagne cɛ n'o fɛ yen u bɛ avion lui millions ni fɛnw ni kitɔ dɔ ma soji dɔrɔn de don a t'a daminɛ foyi kɔnɔ fo mɔgɔw k'o de dɔn u ye contrat kɛ depuis 2019 fo bi Côte d'Ivoire ma deli k'a fɔ k'a intervenir NSA ka o fɛn in na NSA ni MINUSMA ni ɲɔgɔn cɛ ko Côte d'Ivoire ka contingent olu kunnafoni de y'a fɔ Sumala in na kuma tɛ dɔwɛrɛ ko gisi ko a ye nin daluya ye Côte d'Ivoire ni Mali ye kelen de Côte d'Ivoire président fɛn fɛn tɔgɔ ko juguman k'a ta ka Mali sɛgɛn tasɔrɔ a cɛ sirilen b'a la an ka ta kɛ Bubu Côte d'Ivoire président Alassane Dramane Ouattara ye mun to Mali ye i ye kunnafoni di se k'i yɛlɛ k'a la i se k'a fɔ k'i bɛ k'a lafili o ma u ye mun de to Mali ye pankuru fila min jiginna pankuru fila in tɛ plan d'effort mun bɛ yen liste min kan ka na ka vol bɛɛ b'a kɔnɔna la a t'o kɔnɔ mun kosɔn olu sera ka jigin an ka jamana o de ye fɛnɛ kiiri tigɛlamaw bɛ na sɛgɛsɛgɛli ka na don o yɔrɔ la o barisa dɔ tun bɛ yɔrɔ wɛrɛ de kan n'o ye Gao mara ye a fɔ u détectera de o kuma u seginna ka na mais mun de kuma ka kɛ aw ka nana mɔgɔ mun relevé o yɛrɛ bɛ min ɲininkali gɛlɛn o bila kɛrɛfɛ kiiri jaabi bɛ bɔ n'o ye an t'a yɛrɛ sɛgɛn o la ne ko e ma n ko Côte d'Ivoire président ma deli ka kɛ Mali fɛ ani Côte d'Ivoire denw olu tɛ kelen ye u tɛ kelen ye fɛn fɛn juguman sanfɛ k'a bɛ Mali sɛgɛrɛ jɔn de mankan yɛrɛ k'a fɔ ko ka Mali dafiri économiquement k'a tɛ se ka kalo 2 sɔrɔ numukan y'a jira jɔn na ale tɛ wa ale don Alassane maa maa bɛ yen ko Mali kiiri wuli kɔ ko i degun b'i la ko Mali de ko k'a bɛ fɛ k'i ɲɛɲini ka tɛgɛ da i kan i dogo t'u yɔrɔ jumɛn Kɔnɔwari tɛ wa cɛ min bɔra k'a fɔ ko kumana ne ye Elia Kamara k'ale de ye Mali président ye Assimi tɛ Mali président ye fo parti tun b'a bolo fo jamana y'a ka parti ci bɔgɔbɔgɔ kosɛbɛ mais Kɔnɔwari de wa a bɛ yen donc an ka sabali i bɛ se k'a fɔ Côte d'Ivoire ma wuli ka na ka député kɔrɔ minɛ Mali territoire kan wa u nana sɔrɔsi tɛ Mali la kuma juge tɛ Mali la mais n ko bɛnkan de don an ye fa kelen ba kelen de o tɛ wuli Côte d'Ivoire population tun m'a faamu de Côte d'Ivoire population bolo ko Côte d'Ivoire armée de don Côte d'Ivoire armée ni Mali ni olu ye tanamako kɛ ɲɔgɔn na sigikafɔ b'o ban sigikafɔ b'o ban pewu donc nin tɛ armée ye o fini b'u la wa a ye Côte d'Ivoire ka sɔrɔsiw don o tɛ kuma ye o sɔrɔsi bɛ ci ni mission de ye o Bubu Côte d'Ivoire armée bɛ tɛ mais Diallo bɛ min Côte d'Ivoire armée fini de b'u la mais n b'o sɛbɛn jamana kan u ye fɛn fɛn fɔ olu si k'u tɛ o kuma bɛ wuli yɛrɛ ma papier minnu b'u bolo Côte d'Ivoire papier don n'o m'o yira mɔgɔ si la u ka passeport papier ke u ye passeport mun yira u ko k'u ye fini passer feerekɛla chauffeur lakɔliden mécanicien a bɛ sɔrɔ ma sɔrɔ fɔ ka mun de kɛ n'a y'a sɔrɔ u ye livret militaire bɔ carte militaire bɔ k'a yira garde sergent tant garde lieutenant garde caporal chef garde adjudant mais i b'a fɔ k'a fɔ ko nin Côte d'Ivoire armée kɛ basi dogolen minnu ye bolo o fɛnɛ MINUSMA basi dogolen MINUSMA fana ka mɔgɔ t'u ye n'a y'a sɔrɔ a bɛ sɔn ka Mali to tan mɔgɔ kana jigin Mali kɔnɔ tan a b'o fɔ kɛ dimanche tɛ kuma caya e ko ko kumaw cayara kumaw man ɲɛ dɔn kuma foyi ma caya kuma in ɲɛ dara gouvernement communiqué min kalan a y'o jaabi ba in kuma wɛrɛ tɛ o n nana nin ka bolo kan non a y'o to yen n'i nana MINUSMA ka bolo kan ko MINUSMA ka ni Mali ɲɛmɔgɔw ka sigi kosɛbɛ wa ko ɲɛnabɔ nka olu ko k'u ma na olu ka bolo kan bolo ma sɔrɔ u la Bubu a ko kɛ cogo di ko ba ma kɛ nin kuma fɔbaga ye o Bubu Ivoirien dun jasiri organisation min b'u bolo c'est signé par le chef d'état-major particulier de la présidence Ivoire chef d'état-major particulier bɛ se ka sɔrɔsi ci ka taa wali ka jamana kan wa ayi ale man ka sɔrɔsi ci ka taa wali jamana kan donc nin kɔni ye ko de ye finitigi dama ka ko de don ka maaw ta k'u bila o kuma na fɛn min yɛrɛ sago kɛ baara la donc mɔgɔ se k'o tolen ka jamana sanfɛ kuma kelen Mali faamaw ye kuma dama fɔ a y'o jaabi dɔrɔn ni tɛ koba yɛrɛ a ye nana fɛn an y'u u ka bɔ k'a fɔ Mali faamaw ma a ko k'a ye an wele k'an ɲininka k'an b'u dɔn wa o ti tiɲɛ o daluya di o ma fɔ Mali dun faamaw ko yan'u ka baara fɛn fɛn k'u y'u wele u y'a yira k'a fɔ k'u ka dɔnbaga dɔrɔn t'a la n ko ye badenya ni teriya de kosɛbɛ sinon mɔgɔ caman minɛ Mali la Mali ma deli k'o dugu kɔnɔ mɔgɔw wele dɛ ayi
ni y'a y'i wele parce que k'i ya mɔgɔ de don i ni dun ye kelen ye o ye kelen ye filanan ye mun ye u nana mun de la jɔn bɛ se k'i jɔ ka jatigiya tigiya kɔrɔ maa si ma sɔrɔ bon aw dun ko ko ye ko gɛlɛn o ko gɛlɛnma yɔrɔ bɛ min nka komi olu de tun tilara ka sɛbɛnfura bɔ k'a yira k'a fɔ k'olu ka finitigilakaw don wa olu bɛ fɛ u ka bila k'a sɔrɔ olu ma wuli ka bɔ hali u nɔ la ani kumaw falen-falenniw kɛlen ɲɔgɔn kɔ MINUSMA mɔgɔw kumalen a kɛlen k'a fɔ k'olu ka maa tɛ olu t'u kalama mais Ivoirien de y'u jɔ n'u ye Ivoire autorité de y'i jɔ n'u tigiya ye n'olu y'u jɔ n'u tigiya ye olu b'a fɔ k'u y'u ci mɔgɔ dɔ de ka ciden minɛ kɔnɔ wa diɲɛ selekɛnɛni tɔnba k'u b'o minɛ de kɔnɔ wa olu k'u ka mɔgɔ tɛ n'olu k'u ka mɔgɔ tɛ fɛ an ka kɛ cogo di sisan e ye mɔgɔ ci e y'i den ka fɔ don mɔgɔ la den di mɔgɔ ma ko karisa ti i ni bɛɛ ka taa nin ci in na i b'i bɛɛ ka dɛmɛ baara la bɛɛ ka ko ayi ko den ma d'ale ma ka den mana ale ka ci la e bolo i b'o kɛ cogo di e ko ko a nana tɔn dɔ de kɔnɔ a y'a to o tɔn ale ka wuli k'i jɔ k'a ɲɛfɔ kɛ Côte Alassane ye communiqué min kana ko sans délai o kɔfɛ i ye kuma jumɛn mɛn tugun foyi ma fɔ mais sans délai Mali ma i b'o fɔ sans délai Mali ma classement yɛrɛ tɛ k'a lajɛ kɛ kɛlɛ kuma b'anw ni Côte d'Ivoire cɛ wa bubu a tɛ k'a lajɛ kɛ o ye n'a ta kɛlɛkɛ sira fɛ n'a ta a sira jumɛn fɛ i bɛna ta a sira jumɛn fɛ donc ne bolo o kumaw bɛnnen t'an cɛ k'o kɛra a jɔr'i la vraiment fanga d'Afrique do sa fanga sugu do sa wa terrorisme do sa wa fɛn fɛn do sa wa Mali kunnafoni dilaw bɛɛ Mali dugukɔrɔ kunnafoni bɛɛ bɛ nin ko kalama bɛɛ k'a yira k'a fɔ ko nin ko in kan ka na na mɛ n ko Mali service de renseignement fɔrɔlen don nin caman de bɛ kɛ ka taa mɔgɔw de bɛ don dɔ ta camion joli bɛ bɔ Côte d'Ivoire ka don paranti saba b'u la o paranti saba la a caman bɛ segin paranti kelen de bɛ segin paranti fila bɛ to yen a caman o maa dɔw bɛ yen olu de cɛsirilen don o kuma na fɛn bɛ cɛmancɛ bolo kan dɔgɔnɔw ni filaw ka kɛlɛw la kɛlɛ bɛ jugu e la ka dɔgɔnɔ ni fila se tɛ ɲɔgɔn ma kabila la y'u da u bɛ sigi la dɔgɔnɔkɛ ni fila bɛ se ɲɔgɔn ma mun na ni ko dɔ ɲagaminen t'u ni ɲɔgɔn cɛ ko dɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ adamaden minnu bɛ sigi la ni fɛn dɔ tununa aw fila bɛ se ka ɲɔgɔn na kɛ n'a fɔra su de bɛ ka bɔ aw ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya la n ko nin bɛɛ de kun don dugu jukɔrɔ donc mɔgɔw b'a miiri ko MINUSMA bɛna kɛlɛban na kɛlɛban kun tɛ n'i ye Mali degun bɔ MINUSMA n'a seerew la a tɔ b'a dɛ MINUSMA bɛ san 40 kɛ yan ni fɛn min ma fara Mali kɛlɛ kan foyi tɛ bɔ a la san 40 i b'a di MINUSMA ma pasabula i bɛ kɛlɛ in ta k'a da Mali faamaw ni Mali dɔnnibaga bɛɛ b'a dɔn kɛlɛ ju ye min ye wa o tɛ ka mɔgɔ si sago kɛ tugun Mali ni Faransi cɛ ko de don parce que Mali y'i bolo bɔ Faransi bolo sira bɛɛ fɛ donc ni mission ninnu bɛ dilan diɲɛ kɔnɔ de ka taa setigibaw ka hɛrɛ ɲini kɛlɛban tɛ dɛ mission Nations Unies bɛ taa de ka taa puissance les cinq droits veto la o dugu 5 minnu bɛ droit veto b'u bolo a bɛ taa ka to ka intérêt défend n'a y'a sɔrɔ siyako woloma kelen don a bɛ dɔ fara kɛlɛ kan kosɛbɛ ni politique kelen don a bɛ dɔ fara kɛlɛ kan ni sanuyeko kelen don a bɛ dɔ fara kɛlɛ kan kɛlɛ bɛ juguya kuma na ka nafa minnu bɛ yen aw na nafa min kama a b'o bɔ bubu maninfinw fa walasa i bɛ se k'i ka nafa sɔrɔ mais diɲɛ ni fɛn t'i bolo walifɛn n'o diyara i ye i bɛ maa fa nɔfɛ kɛ zone tɛ girin ka mɔgɔ wali moto minɛ yan n ko moto de t'a bolo ou bien a tɛ sɔn baara de ma donc a bɛ ten de kana taa miliyɔn jan foyi la Mali bɛ nin janfa de kun kɔnɔ san joli k'a biri diɲɛ seleke naani tɔnba ye tigɛ di Mali ma don min na Mali kɛlɛ kabira ka dɔn kabira bɛ kɔrɔtan bolo Mali kɛlɛ woyola de b'a fɔ situlu dalen tile la a b'o ye woyoli da ye maa tan ni ba tan ni duuru bɛrɛ to ni Mali yɛrɛ armée tilancɛ cɛ olu kana fara Mali sɔrɔ su wa k'u ŋaniya jɛlen don o kuma na terroriste kɛra maa jumɛn o ma sɔrɔ u tɛ ka kɛlɛ kɛ ni marifa u tɛ ka kɛlɛ kɛ ni kalakisɛ ye u tɛ ka kɛlɛ kɛ ni bandi u tɛ ka kɛlɛ kɛ ni foyi ye fo aw yɛrɛ ka minɛn dilan marifa a bɛɛ marifa kelen dilan ko nanzara kelenw de ye marifa dilan ninnu mana marifa dɔn u bɛ se ka dɔn ka tɛmɛ manzaraw kan donc an k'an yɛrɛ ɲininka nka bubu i b'a dɔn ne ye min faamu nin ko la kuma caman wɛrɛw fɔra min tɛ k'a yira k'a fɔ ko nin t'a siɲɛ gale ye a fɔra ko nin tɛ nin ko in siɲɛ gale k'a tun bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ka kɔrɔ secrètement comme ça i n'a fɔ karidonko ta kɛra cogo min na nka a bɛ n'a fɔ furanjɛla fanga min bɛ jamana kunna sisan nin waati in na olu de filɛ ka fu siri o dan na o de ma bɛn i n'a fɔ i filɛ ka fɔ cogo min na diɲɛ nafolobatigiw ani diɲɛ ɲɛnabɔbaw olu ka jamakan don nka Alassane nɔba b'a la Kolowari ɲɛma nɔba b'a la o de bɛ ka ɲɛ f'i ye o k'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko CEDEAO duguw bɛ yɔrɔ min na u bɛ dafirili bolo de kan wa CEDEAO dugu coup d'état bɛ kɛ a ye CEDEAO ɲɛmɔgɔw ɲininka a la o tɛ fɔ Alassane ani jamanadenw ka hakɛ ɲini kojugu n ko de jamanadenw su ka don u ka présidents na awɔ donc olu ko ko Mali ye ninnu minɛ injustement olu ma Mali sanctionné illégalement olu bɛ injustice fɔ jɔn ye ka fɛn bɛɛ dilan ka jamana in ta ka i sen d'a kan
oh bon dugu min ko ka démocratie la bato ko démocratie de ko ko jamana bon wala o dugu so su yera tigima do la wal jamana coup d'état et auteur de coup d'état et complice de coup d'état abe masu kelen donc na so c'est là mun fo ala san comportement ni la foi uma fem fo folo tiena tiere jif tumba we mun boy la ka se kelere roma ka fo ala san pour le mois fem be jalgi be jolo nuit là o ko manangi tra de conseil là pour la haute trahison même pour peuple ni mali peuple ka ngadira président porte ala san contrôle là Korvar peblu ani mali peblu nga bubu manvu yere bombe ivoron yere bombe ka yira ka fo ko ni min kenfle ne mali autorité fe ka tebe no ga oluga fintigila ka obla Korvar de mun yo fo yuka keta keme obula kala ma Nations Unies na communiquer ni fengo borga ya fadeni mi yere ku ya fo fo lo ku ya aware de nini no e makoso yi abola ay nini fengo ka fo kante fendo kama kala o ala kala ndi olu muma olu de ni kala ni bara ngata kam ko ci mo ga dubula papetala papier fouille papier ni kelen tala on ko ni kalambalu te soma parce que kalambalu de meti ga usani kalani ndambetay o ka usabe kosobe mami kalani do na be sala ko sa mami kalani te nga te se wol fe ma te se wol koma adamba la o ka usa mami kalani do na te dugore ka hakebo ayi ka kala fogi kunji ni te ngasi donc ni ko be to mi Korvar population kan ka donc ka fo o kuma sala Korvar be se ka masake be se ka dugore d'Afrique ba kuma na mo ya no Korvar la din tebe fem de be me gano ke ma wala bibi na nyo ngani ay ko mina awre ma donc fem ndo ka dantigeli ke do ka kuma fanya me mi famia ko ite ko Korvar ka de fem kun bora a be chama ya fadeli o kuma fa me o do jodo isra impôt taxi bo ki ya soro si sara ko ta mission na moye ko soro ki bo toti ay alla na do toti mais na foro ko tedum jone dike ñingali gele i ka kuma la i foron fene kan ka ñingali ke u ka jamana ɲɛmaw la ani u ka finitigila ka ɲɛmaw la kun jumɛn de la olu ka finitigila kɔ i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na parce que civiliw de ka maramafɛnw civiliw de ka wari bɛ ta nafolo bɛ ta ka kɛ ka finitigilakaw sara a kɛra jamana o jamana ye mali dɔrɔn tɛ diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen nka kun jumɛn na olu ka wari bɛ ta ka kɛ ka finitigilaka minnu sala o maa 49 ɲɔgɔn o wuli filɛ ka taa jamana wɛrɛ kan wali jamana kan taa kuma dɔn u la marifa mun b'u bolo marifa ye guerre kɛ marifa danna a tɛ Korvar armée yɛrɛ bolo marifa min b'u bolo a tɛ Korvar armée yɛrɛ bolo marifaw b'a la ale yɛrɛ kundama ka n'a ye gosili kɛ a 3 kilomètres 3 kilomètres a bɛ se ka civiliw ta k'a civiliw 3 kilomètres 3000 mètres o marifaw b'a la bubu olu kun na bɛɛ i n'a fɔ ka fɔ la olu bɛna mun de olu bɛna jɔn de lakana et dɔwɛrɛ tɛ foyi fo cakɛda gansan akuma muna Korvar ma o marifa min bɛ mun na m'o di a ka contingent bɛ MINUSMA yɛrɛ kɔnɔ mun na m'o d'o ma ka taa Gawo ni Tɔnbukutu ka taa Mali dɛmɛ ka kɛlɛ ban kabini kɛlɛ daminɛ waati kabini MINUSMA sera waati min donc i bɛ bali mun na jamana masakɛw bɛ to ten ni sniper de bɛ da à 2 à 3 kilomètres kan est ce que wa kalama k'i jigin ka bɔ baara la ten kɔrɔ wallahi n ko force sociale jɔra min bɛ nin ko la force sociale kɔrɔ ye di n ko force sociale ye kɛlɛbolo mun bɛna ko dɔ kama u na kun dɔɔnin ale tɛna k'a fɔ k'a bɛna dugu sumaya ka dugu kɛlɛ a bɛna ni maa dɔ fagali bɛ maa dɔ latilali olu bɛna dɔrɔn ka na ko dɔ ɲɛnabɔ dɔrɔn ka tɛmɛ ka taa u ka sira fɛ donc yanni mɔgɔw ka kuma u b'u yɛrɛ ɲininka ni mɔgɔ ninnu de bɛ don passeport civil minnu b'u bolo ni marché ni fɛnw bolo da Assimi ye candidat Assimi tɛ candidat ye olu de bɛ don ka taa marifaw ci mɔgɔw la est ce que b'a dɔn a bɛ fɔ ko ko seba kalama ko Mali armée ye fagali kɛ faransi kelen bɛ tila k'an wele ce pays la bubu i ka kuma wulibali don sabula faransi jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron a y'a fɔ ko a bɛ 6 mois de di 6 mois a b'a dɔn a yɛrɛ ka fɔ la o 6 mois kɔnɔna la a bɛ fɛ jamana in ka yoboyaba wala ale bɛ se ka sɔrɔ cogo min na a bɛ se ka kɛ nin y'olu ka complot labɛn nin ye ka ci malidenw ma bon o bɛɛ kuma wɛrɛ an ma mɛ min kɔni dɔn kɔni maa 49 in kɔni Mali kɔnɔ bɛ Mali tɛ kɔnɔ wa o bɛ kiri Mali sariya so la ka kiri Mali kiri cogo la i b'a fɔ kiri y'a fɔ cogo min maa si se k'o t'o la u tɛ se ka taa Côte d'Ivoire mais ni kiri da dɛrɛ u bɛ taa Côte d'Ivoire kɛ n'u sera ka daluwa di daluwa min n'an b'a faamuya mun na o mun de bɛ mun de tiɲɛ Mali ye u ma bɔ Côte d'Ivoire et puis interrogatoire yɛrɛ la mun b'a yɛrɛ nakun de Ivoirien o b'a la ka interroger o c'est vrai que i bɛ se ka taa Ghana ni Libéria yɛrɛ sɔrɔ nin na kunnafoni dɔw wɛrɛ bɔ siya wɛrɛ mɔgɔw b'a la i tɛ min dɔn ah mais bien sûr que oui o tɛ se ka fɔ kuma ka nɔgɔn de o n ka mɔgɔ dɔ ka nɔgɔn mais n'i ka daluya kɛ mɔgɔ dɔ i k'a ta ka taa n'a ye o de fɔra yanni u ka gɛlɛn yɛrɛ tɛ yɛrɛ ko gɛlɛn tɛ yɛrɛ ni Mali ye dugu ye ko il peut vraiment c'est un pays de mauvaise foi pourquoi il aurait appelé son homologue ivoirien mais pourquoi
ngo be ka ko de ɲɛɲini ka solution ɲini ka ko kɛ an ka bɛn ni kelenya kɔnɔna la ko na karisa na an k'a ɲɛfɔ voilà na an k'a ɲɛfɔ nka ale ban b'o ma e y'o ye e de bɛ ka wali jamana dafiri ka tila k'i sigi o kuma fɔli la CEDEAO kɛnɛ kan olu de bɛ ko dafiri dugu la ka t'i sigi kɛnɛ kan k'a fɔ n ye sanction sigi n ye ka sanction wuli n y'a kɛ tan alors que ko ju bɛɛ y'aw ye aw ka min kɛ Mali faamaw la nin k'a bɛ u bɛ ka min kɛ k'a sigi dafiri n'u kun y'o kɛ ka yadi ni Amadu Kunfa ɲini sisan b'a sɔrɔ farafinna Afrique de l'Ouest jamana bɛɛ lajɛlen lafiya la Burkina fanga dafiri n'u kun y'o kɛ yadi ni Amadu Kunfa ɲini na sa y'a sɔrɔ alhamdulilayi rabbil alamin malidenw kun ko a ko lafiya na a fɔ malidenw dɔrɔn tɛ Burkina Algérie ninnu an bɛɛ b'a la Afrique de l'Ouest jamana bɛɛ lajɛlen hali olu yɛrɛ bɛ lafiya nin waati in na olu ni marifa min yɛrɛ filɛ Mali la nin n'u kun ye nin kɛ ka Mali dɛmɛ dun i bolo ma dɛmɛ ni nin ye a tɛ tɛmɛ nin kan donc mɔgɔw ka sabali foyi tɛ an ni kɔrɔbɔrɔ population cɛ on est un peuple uni on est un peuple frère la Côte d'Ivoire la ville Côte d'Ivoire c'était une république qui sœur an bɛ fa la an bɛ ba la an ka tarikuw n'an ka tabiyaw ye kelen hali sisan san tan ka sigi b'an ni ɲɔgɔn cɛ jamu min bɛ yen o jamu kelenw bɛ koro donc e k'a f'i ɲɛna foyi tɛ an ni kɔrɔbɔrɔ cɛ foyi a fɔra ko jamana ɲɛmɔgɔ k'i ɲɛfɔ wa n'a ma kɛ so ta kɔrɔbɔrɔ société civile yɛrɛ bɛ bɔ ka plainte don a contre la a n'a gɛlɛyara ka se yɔrɔ dɔ ma sabula civil yɛrɛ de ka nafolo bɛ kɛ ka finitigilakaw o de ye k'a f'i ɲɛna il a intérêt yanni k'a fɔ k'i bɛ inciter Mali t'o dugu ye k'i bɛ bagabagali kɛ sa n ko communiqué fɔlɔ in kun ye bagabagali de nka a y'a ye k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛmaaw ma siran u ma ma bouger ka b'u nɔ la mais a tɛ s'o ma ni ko kɛra n'a ma faamu e de ye ko kɛ n'a ma faamu i ka mɔgɔ don wa i ka mɔgɔ dɛ Mali bɛ ka min kɛ nin de don wa Assimi est prêt aussi de demander la mise en place d'une commission indépendante international indépendante ka diɲɛ sɛgɛnɛ ni maaw wele ka na ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka maa min ka bugunatigɛ bɛɛ ɲini n'a sɔrɔ u ka fichier de bɛ Côte d'Ivoire armée kɔnɔ non kana se ka e k'o tɛ ka danganamaya i ye sera fɛn fɛn fɔ ko i ka mɔgɔ don bɛɛ bɔra k'i yɛrɛ dantigɛ bɛɛ ni ONU yɛrɛ conseil exécutif bɛ se u kan ka Côte d'Ivoire yɛrɛ suspend u kan ka Alassane Dramane Ouattara ka plainte don a contre la pour ka plainte don a contre la kɔni ni CPI bɛ se pour tentative ni kun su t'a laban min ma i b'a dɔn i b'a bɔ mɔgɔ si t'a dɔn nin t'a laban min ma i b'a dɔn mɔgɔ si t'a dɔn voilà Bubu faamuya sɔrɔla la kosɛbɛ maliyɛnw a yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen a bɔra ka mɛn sisan a ye ja ninnu a y'a cari kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a cari bɔlɔlɔkanna bɛɛ lajɛlen la sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogo min na bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ nin kɛwale min kɛra an ka jamana kɔnɔ yan kabini karido fo ka se bi ma halisa an bɛ a ko gibagiba kɔnɔna la fɔlɔ nka Bubu i y'a fɔ ko MINUSMA maaw olu ye maa 15,000 15,000 hommes o de bɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ a mɛnna ka na fara Mali finitigilakaw kan olu ma se ka fu siri Mali kɔnɔfɛ kɛlɛ la kuma tɛ a camancɛ kɛlɛ yɛrɛ ma o maa ninnu a yera sɛbɛnfura bɔra bi tilegan in na k'a yira k'a fɔ k'olu ka rotation n'o y'u ka munumunu ye i n'a fɔ ka pan ka avion ta yan ka bɔ yan ka taa yɔrɔ dɔ la ou bien ka mɔgɔ dɔ bɔ jamana dɔ la ka finitigilaka dɔw bɔ jamana dɔ la komi na jamana baden jɛla falalen ɲɔgɔn kan k'u ka finitigilakaw fara ɲɔgɔn kan k'o de kɛ MINUSMA ye ko ka mɔgɔninfinw bɔ u ka finitigilakaw bɔ yɔrɔ dɔ la ka na jamana kɔnɔ k'o dabila la wala i yɛrɛ ko ni MINUSMA ma bɔ yan k'ali n'u ye san 40 kɛ yan ko Mali kɛlɛ ni dɔ ma fara a ka fɛn tɛ bɔ a la o min dabilalen filɛ nin ye e ka hakilina ye mun ye o ko la n ka dabɔla u jogo de kan n'i yɛrɛ k'a fɔ ko MINUSMA don MINUSMA tɛ o ce qui veut dire que MINUSMA est à la base ni New York ni Nations Unies tun b'a fɔ ka communiqué kɛ k'ale y'a ka fichier bɛɛ lajɛ tɔgɔ min b'ale bolo k'o tɛ MINUSMA tun b'a k'ale ka mɔgɔw don ni Nations Unies yɛrɛ tun ma bɔ ka fara ka tiɲɛ fɔ ko in na MINUSMA tun b'a fɔ k'ale ka mɔgɔw don k'o de f'i ye MINUSMA ka munumunu bɛ min tiɲɛ Mali ye i t'a dɔn an minnu bɛ ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ Mali jiko gɛlɛya dɔn bɛɛ bɛ Mali carburant ko gɛlɛya dɔn bɛɛ bɛ Mali moto ko gɛlɛya dɔn mais k'a kɛ dugu tiɲɛbaga yɛrɛ filɛ nafolo b'a bolo a bɛ munumunu a sago la o bɛ kuma na i b'i yɛrɛ ɲininka a bɛ moto bɔ min a bɛ ji bɔ min a bɛ carburant bɔ min dɔgɔninw de b'a kɛ donc k'a f'i ɲɛna MINUSMA ka rotation jɔlen min filɛ nin ye Mali gouvernement kunkolo bɛ baara kɛ don min na Mali bɛ MINUSMA ka contrat renouvelé n'a kun ma kɛ ni genu si kun tɛ dɔn a tun bɛ fɔ ko Mali banna MINUSMA la ko kun t'a la Bubu contrat in dun ye renouvelé a ma diya malidenw caman ye a ma diya malidenw caman ye wa k'a dɔn k'a fɔ est-ce que b'a kalama Mali ɲɛmɔgɔw fana bɛ Mali fɛ ko malidenw donc u b'a dɔn k'a fɔ dawula bi sɔrɔ min bɛ kɛ sababu ye ka ninnu gɛn ka taa parce que mɔgɔ ni nakun tɛ dɔwɛrɛ ni juguman cɛ hey mɔgɔ n'i y'i jugu bila da la est-ce que b'a kalama n'i mɛnna a bɛ don i nɔfɛ kosɛbɛ a bɛ don kosɛbɛ Mali faamaw tɛ kuma u kunfɛ o minnu bɛ terrain kan nin ye u ye baara kɛ MINUSMA yɛrɛ bolo u ye baara kɛ o tuma na u ni MINUSMA mɔgɔw jɛra ka baara kɛ u b'a dɔn k'a fɔ ni janfa yɛrɛ tɛ min kɛra u b'a dɔn mais bi ala ye fanga d'u yɛrɛ ma u fana b'a dɔn k'a fɔ ko min kɛra u la kunun k'u ɲɔgɔnna wɛrɛ de bɛ terrain sanfɛ donc u bɛ MINUSMA dɔw b'a jogo dɔn
ministre ngani mun ministre bora ka fo kale ka cheden do be yoro do la kulu kan yele maka ko rele kan ta kan sabala do ta bota ante sabali u bora ka delike ya u bora ko delike ko chano be yoro lu kan na boy ko do kan na dugu do ma kan na dugu tan singe mais e kala je jirati yara mo ko fa ede tamashen duguci ede tamashen e mana wuli rapport kuntan sebe ba ki ñu ko boro jelente na rapport sebe ko no ko sebe kala ma ko ni est ce que ba kala ma na mi no rapport sebe ni ah non c'est sebe na il faut na no te kuma dugu foni est ce que ba kala ma droit l'homme défanina ni ka na ko droit l'homme défend mais bu ibaro droit de l'homme ko yere de kera problème ba mu me droit de l'homme défend olu yere be kala droit de l'homme ti le premier droit de l'homme ça c'est le droit à la vie no so ni ma te droit l'homme be faut été oh mama be so ka mo fa ka fa yere bolo da ka fa ba so lo do mai o sa mu ni na fanya o ti se ka foi fo donc mali nyemo be ni ne ta da lo fen be ka ta ka da je nyeko ka yere ka fo on be barake ni mo ko France ka to na barakan ta bakan ma da la chew ma fa be olu jonu la ye ni ke de triu su ka ta de be ni ke de ni e de ku me ni ke de ku me ke barakan mi da la barakan ko do ko ta ni na wala ka ya to na baraka ni fa amma ko akile ba ko galundu u yɛrɛ sɔnna la ka jɔ a la ni mali armée bɛ ko bɛ baara la i b'u dɔ a fɔra kana se yɔrɔ min na i bɛ surveillance i bɛ échantillonnage ni fɛnw kɛ a ma dala cɛw donc ni u bɛ cogo min na dɛ kuma minnu bɛ ka bɔ fɛn min ye nin mandat tirikeli ninnu ni fɛn tɔgɔ ye di barge falsifieli ninnu n'a ɲɔgɔnnaw ye nin bɛɛ de bɛ ta ka taa da Nations Unies conseil de sécurité kosɛbɛ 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 n'a fɔra ko conseil de sécurité lakana de don conseil de désordre tɛ o donc fɛn dɔ bɛ nin désordre a bɛ bɔ a la o de y'a to fɛn fɛn bɛ faransi ka bolo kan o y'a mentionné bi ministre ka parti o parti ni faransi b'a kunna rotation sira ni fɛn fɛn k'a bɛɛ jɔ pankuru o dugumala o tanikasigi o ta yan fɛ o na yan fɛ o e de tun bɛ e ka bɔ e ka taa yan fɛ o ninnu ka don yan ninnu ka bɔ o a bɛɛ jɔra mais n'a ka munumunu kelen a ka munumunu tɔnɔ ka bon ni fɛn bɛɛ ye bisimilayi ngo olu de bɛ wuli ka pankuru ta ka bɔ Bamakɔ ya ka taa Mali yɔrɔ mun man'u ja mais ko Mali u tɛ maa ɲini ka foyi et puis n'a fɔra mais Mali sa ka bɛ wari bɔ ka cotisation bɔ ka tila ka b'a yɛrɛ ka dugu ci ministre ma cotisation ko Mali b'a sara diɲɛ wari de don a bɛ bɛn 500 milliards de ma mission tan ni wɔɔrɔ de bɛ diɲɛ kɔnɔ 500 milliards de b'a bɛɛ financer 500 milliards Mali ka wari b'a la 191 pays de bɛ cotiser a la dugu 191 o de bɛ nafolo fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko ka taa o kumana baden dugu mɔgɔw ka taa sumaya o tuma mɔgɔ bɛ wari bɔ k'i yɛrɛ ka dugu ci wa donc Mali bɛ financer ka ministère fi ka Mali bɛ cotiser ka ministère financer ka tila ka Mali yɛrɛ degun ka tila ka Mali yɛrɛ degun o kumana o malidenw ka impôt barika t'a la o la dɛ a tɛ se ka kɛ non a jɔli mun kɛra a ɲɛna kosɛbɛ kosɛbɛ donc a bɛ jɔ a jɔli min k'a ɲɛna tɛ dɛ wa ɲangili bere bɛ tila ka bɔ k'a da diɲɛ ɲɛkɔrɔ commission bɛ wele nin kama Nations Unies yɛrɛ bɛ n'a dɔn k'a fɔ a tiɲɛ yɛrɛ la ministère a ma kɛ sababa ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali yɛrɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya wala Mali ta de tɔgɔ ko ministère sɔnna bɛɛ n'i ta tɔgɔ don donc o tamasiyɛnw bɛna bɔ sɛbɛn gouvernement ni président n'a ka gouvernement a ye du ko a ka daw la donc le gouvernement u bɛ nin mandat renouvelé bɛɛ kumara ne ko n ka to ninnu ka da la parce que u ye faransi i bɛ jama ɲama ninnu non u ye faransi min sama ka bɔ a la est ce que b'a kalama o ye buso na dayɛlɛ nin ye kun wɛrɛ tɛ la o bu jamana ɲama ninnu b'u hakili kan ninnu ne ninnu k'i Mali ba fɔ a ji la k'i fila k'a bila u kunna ka hɛrɛ de b'a la u ma foyi bila Mali ɲɛ a kɛɲɛ tɛ ninnu bolo e ni ne bɛ dilan émission na sisan an bɛ taa an da an bɛ sunɔgɔ ninnu bɛ si u ɲɛna u bɛ kɛ cogo di sini u denw bɛ kɛ cogo di téléphone bɛ c'u ma télévision bɛ c'u ma ni wari ka di Asimi Mali tɔnɔ ma da sansan ka san 5 jɛ kɛ a bɛ fɛrɛ ka sa de ani diɲɛ bɛ bɛn a kan i b'a fɔ tɔw y'a kɛ cogo min na u bɛ nafolo d'a ma ka fɛnw d'a ma ka tila k'a kɔlɔsi fanga kɔnɔ kosɛbɛ a k'a Mali labila sanu ni kalanw ni kɛnɛyasow ni lulu ni jamaw ni zinc ni lithium ni manganèse ni fer a bɛɛ tɛ ka da ni pétrole ye ka bɛɛ d'u ma fɛn bɛɛ kɔni bɛ Mali kɔnɔ mais Mali est les plus riches sur les papiers mais les plus pauvres les plus riches en ressources mais les plus pauvres sur les papiers an tɛ se ka foyi k'a yɛrɛ n'a ye Asimi jaabi a bɛ se ka fɔ bi bɔ a ye na diɲɛ walayi diɲɛ mɔgɔ bɛ Asimi na cogo min na n'a y'a jaabi Mali labila a b'a yɛrɛ ta ni Mali ko tɛ non ni fɛn ko don n'a y'a labila a bɛ fɛn sɔrɔ ni fɛn ko don Asimi bɛ fɛn sɔrɔ a bɛ fɛn sɔrɔ fina ni Asimi ninnu kumara yɔrɔ o yɔrɔ ninnu suit mɔgɔ kana girin ka kuma ko bɛɛ la danaya tɛ tile kelen ko ye dɛ n'i ma fɛn min faamu i sigi ka question poser mun de ye nin kɛ e maliden ni maliden ala ye fanga kalifa don a la mais a b'e de mara kosɛbɛ n'i y'a mɛn dugutigi n'i y'a mɛn alimami jama de b'i ko n t'a fɔ cɛ kelen jɔlen filɛ donc n'i y'a mɛn Asimi maliyɛnw de don n'o tɛ diɲɛ bɛɛ bada Asimi na yan mɔgɔ si tɛ Asimi fɛ ni maliyɛnw tɛ
Djebe banala, djebe organisation banala, la fona ka djebe horo ye Chine ni Risuni o olu ni Malien bekeli. Hein? Bubu ko fona kera djebe horo wi. Bubu ko fona kera djebe horo wi. Awo, ina président ko don. Agora Mali be djebe horo fe. Awo. Ina président era o de fa. Aya fo ko centre bu na ardineche, Risu. Awo pourquoi c'est l'idron bu ardine soro? Parce que djena te dala khani la dala khani. Kabri ki daima de ga Risu fona kay dugu do deme kay deme ni flan fly. Ni nazara kima France ou kima ko ele du dima ko ni wari ndeme be kalo ko ndara no fe. Ita soro numa fina ko igia dugu den la ba ko no ko be wari ndima ko nga kabe doni ne dafe o le be wari ndima la taro fi ni do ala tay na tar la haraka sore ma wari soro la de jo donc anga famo ko tatigere fo ko intention de lever les fonds sur la milliard que maintenant que me duru mana be ba so mi tega data Sanduru manda ba war be abi fogo war débloquer la mais ba iga manda be ba so tega manda be ba tendiu eri doron wari be mine milliard keme fla keme nani bo dima klato kla a wari numéro ta iba bla bank bela bi su ni ibe kuma ko ki zoine iga to ko so ligue parce que il a fait zone o le bato ma iba tu ou bien presso be ko ba dugula blania to ta ti shi la tu ngo bubu o de langa jamga damna nya fongo asimina mbe farafina kama asimina le no farafina de kama parce que asimina tani sra mi ni référendum kera ka foko mali constitution croix bala ka sebe mali kango be do dala mali wargo be do dala mali du na be do dala france la intérêt be mali la bebe te wano kera du wora bi suma mali ma andum ba do ka fo euro ni dollar be euro na ko bi gela da utai france be so ma bo euro la parce que on est allemand tra nyon kan fo gela be zone euro konna la donc do de ba fara gela donc nous c'est la français là ça vous reposer munga contrat de France français de ni et CFA de monter contrat faut de CFA aller ni euro ni monter CFA be bo watim na CFA ko ni euro CFA bo 1945 c'est pas encore ni euro c'est pas encore ni euro Ghana fora ko au CFA de financer France au CFA kelenge mun flene o de dolondo o ko o de kelme o de franc o de ni franc français ou armée de franc et qui sera bon de franc français de franc français de flebe euro là donc ni France bona c'est ça euro là bien c'est franc français de ma CFA kelenge na dévaler tout la franc français fene dévaler fin tout ka bege kele ko équilibré la franc français fene ka la la do pour ya ka pas faire à ça ka jile ka c'est euro tanyo ngoma voilà peut-être ntaro ni euro au faibli donc en mode dans là on sait pas quel est on est font les garanties mais déposer les 400 milliards de euros là on est service de la maka fermier français dette publique baissera oui au sein nous fait que bon à chaque exportation 100% 50% de ta conseiller français boulot na on va faire me corps sans nous capable la faire na frodro ni mali dongo alhamdulillah do na volo yela do o ko claro flado français ta éclaté abu holu ta gara mali ay holu ta c'est pas condition ni idéo c'est pas ça néo comment te kama ni ambe notre français de bien fanchi ay français de bien fanchi mais on ka français de la on faut pays francophone de baké en français ndugu de green anda kan ka attaque de fembe donc ni mali ele ko wa ka baraka na ka kayendo wa asimi meni bedo constitution kono kata o bara bi mira ke ni français ka soulder français ba don fe nine to ni ngata mo do ke da froflo de a lati a initiative ta mo te da froflo de initiative ta ka fembe gla ka français black refa mo to donc ni o mo de ngere na le awai asimi a foli baye bubu aka mo ka fola mo do ke ta kunga la ini kunye muye akume fe ka yira ka foko farafina mana na tanye ni farafina taranye kerengena ni mali yere taranya do farafina bela jalen tale ale kunga la ini kunyo ye farafina be sigi yere ta to na ki lafiya ka boto wabuga jonya bulu oro kun moro ke ta ka la ini moro ke ta esprit ko unité africaine de oda to c'est mali constitution de kono la farafina be ibe ka fo aba kono la ka ko mali la beneno ka haga be to e farafina ka kile yakama abe mali constitution de kono moro ke ta ma foi ke tellement que mali kun te gela do mali kun ta kele de ba ko sobe en 1962-63 les premiers pilotes tchadiens ont bien formé la Mali là. Ah oui 64 kata 64 wakati naka demain taka wuli kata demain do est-ce que ba karama Algérie ma Algérie beto ko libi ngode deuxième puissance militaire Afrique kono ko sobe ka wuli kata Tanzanie vous êtes le conseiller militaire de Tanzanie kata Moussa ko de en sorte kaka ki to dunga Moussa ko klaka bonga klaka formation à partir de ngokun fentre Nelson Mandela a peut-être ou ka Zulu wa kelena de fait c'est l'Afrique a l'évolution kelena plutôt
Mali de bɔra ka t'o baaraw kɛ Mali de kun ye est-ce que b'a kalama le gendarme de la sous-région Mali tɛ jamana den o Mali kelen de bɛ bi k'a fɔ ko c'est que ko diɲɛ ma o don ye k'a fɔ ko k'a kan sara ko ni gɛlɛya bin'o kan ko mɔgɔ tɛ wuli ka na Mali dɛmɛ ni dusukun jɛlen a bɛɛ nin jugu Mali ni ɲuman bi dɛ non nin juguya tɛ tɛmɛ a kan Mali ye nin bɛɛ lajɛlen sara hɛrɛ la ka tɛmɛ mɔgɔ Malidenw ka kɛ fugari ye Malidenw ka kɛ ɲɔgɔn fɛ Malidenw ka kɛ juguman ye mais an mɔkɛw na an bɔra minnu na olu ni binna diɲɛ ka kelenya kama farafina yɛrɛ tɛ diɲɛ voilà an ye nin diɲɛ kun ani dugu kun bɛ fɛrɛ donc mɔgɔ tɛ ko kɛ Mali ni mankan bi o ni bolo Mali ni mankan bi ko ni janfa ninnu de bɛ bɔ o ni ka bolofaraw la mission international la ka bi Mali ka ni dafɛ jamanaw ni badenya jugu ni teriya jugu janfa jugu ka bi jamana an kana kɛ Maliden yɛrɛ kana kɛ baarakɛla Malien ka kɛ fɛn mais mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ese b'a kalama mɔgɔ bɛ den dɔ to yen a fa kama kosɛbɛ o bɛ kɛ nin fa tɛmɛna n'a tun bɛ balo la da ka baara ɲuman kɛ mais Mali n'o tariku kan ka bi histoire bɛ Mali la tariku bɛ Mali la danbe bɛ Mali la Mali ni janfa man ka bi 100 ans kɛlɛ mɔgɔ si tɛ kɛlɛ in bɔyɔrɔ dɔn mɔgɔ si t'a nara dɔn mɔgɔ si duguɲɔgɔnw ni sigiɲɔgɔnw de b'a la ka ɲɔgɔn faga dugu de b'a la ka ci musow de b'a la ka se ba kalama hali biganw ma to n'a fɔra diɲɛ min yɛrɛ ko droit de l'homme o de bɛ kana tun ka tila ka na ko da tila ka sɛbɛn fɔlɔ ta k'o sɛbɛn tugun ni terroriste ye min kɛ o ye cɛkisɛya ni Mali ye fagali kɛ se ba kalama Mali de kuma o bɛ puni pour exil o de bɛ ɲagi o de bɛ ɲagi nka ni terroriste ye min kɛ ala ye tiɲɛ bange diɲɛ mun fɔ Mali bi pas bɛɛ les sanctions mais il faut voir les vrais terroristes yɛrɛ o yelen filɛ nin u yɛrɛ parce que i b'a k'a fɔ fɛn min ye Obama b'o de fɔ ko terrorisme tɛ dɔwɛrɛ koyi i bɛ terrorisme kɛlɛ i b'a dɛmɛbaga fɔlɔ de kɛlɛ minnu bɛ ka nin min kɛ tɛ dɔwɛrɛ kɛ o c'est n'u ye terroristes de appuyer an ka cɛmancɛ bolo binna tan de mɔgɔw bɛ don nin commando façon bɛ don wagati y'a sɔrɔ jamana contrôlé tɛ contrat sugu bɛɛ bɛ signé Bubu mɔgɔw ka fɔ yɛrɛ la o yɛrɛ m'a fɔ ko nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ ko nin tɛ nin mission sugu siɲɛ fɔlɔ ye ka kɛ Mali kɔnɔna la kun bɛ k'i Serval Barkhane Takuba ani ni contrat façon nin bɛɛ kabini Assimi sigira a bɛ ka Ibra ka régime kɔlɔlɔ de gérer i n'a fɔ yɛrɛ y'a fɔ cogo min na jamana jugu Malien den minnu kɛra jamana jugu ye yɛrɛ don diɲɛ kɔfɛ tugu bɛɛ fɛ tugu Mali ka dafiri u denw n'u musow ka intérêt kama olu ye contrat jugu bɛɛ signé bon caman b'o la ka t'u da Côte-d'Ivoire awa a bɛɛ dogotu ye kɔnɔwari de o dɔw b'u bɔ dangali m'u bɔ jate m'u bɔ tasana m'u bɔ fo ka sɔrɔ ka fara ka tenitigi dɔw yɛrɛ sara k'olu cɛ ka na Mali dafirili kama et puis yɛrɛ fo b'o dɔn et puis kuma yɛrɛ bɛ ka don Côte-d'Ivoire communiqué yɛrɛ esi b'a kalama ko maa minnu don k'u nana ka bɔ sans arme mais arme b'u bolo ko mais ko sans arme mais arme bɛ avion kɔnɔ u ka arme yɛrɛ mais sans arme ka fara k'an dani ma ni français ɲɔgɔn ye bubu kabini ala ka daga ma ni français ɲɔgɔn ye o de la bubu mɔgɔw b'a fɔ fɛn ye wo kɔnɔ a dalen bɛ ka marifa bila la ɲɛ ka na e ko mɔgɔ sans arme mɔgɔw b'a fɔ ko nazaraka in kan ka bila vraiment nazaraka in tubabukan français yɛrɛ kan ka bila pepewu français kan ka bɔ halala kan tɛ dɛ n'a y'i diya i b'ale de ta kuma kelen fɔcogo 6 i b'a bɛɛ da a bɛɛ bɛ hakilina kelen di o kalabanci kan dan don n'i bɛ fɛ ka mɔgɔ yɛrɛ ɲɛnamini hali n'i bɛ fɛ ka ko dɔ kɛ i b'a fɔ français la awɔ ni Malien yɛrɛ bɛ fɛ k'i gosi yɛrɛ i b'a bamanankan fɔla yɛrɛ a ko wala ne ka bamanankan man jɛ ko jɔn ka fɔ français nin kuma in nin ko dɔ la sigi nin kuma kunna kan tɛ quoi bubu danbe kan tɛ ayi Abu i filɛ k'a fɔ cogo min na vraiment ni constitution yɛlɛmali waati sera colonel Assimi n'a ka jama fɛ an bɛɛ ka bɔ an bɛɛ ka bɔ ka taa référendum ni ka taa vote la a la k'an ka hakilinaw di ka participer a la k'an bɛɛ ka bɔ maliden bɛɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan Mali kɔnɔ même les déplacés bɛɛ ka bɔ ka taa constitution kura in ka taa a yɛlɛmali baaraw la Mali ka hɛrɛ de b'a la a bɛ Mali bila Mali yɛrɛ constitution bɛ tali kɛ Mali yɛrɛ danbe ni tabiya kan dugutigiw ni yɔrɔ bɛ k'a kɔnɔ dɔnni dinɛtigiw ni yɔrɔ bɛ k'a kɔnɔ dugutigiw jɔyɔrɔ ye mun ye droit coutumier minnu bɛ yen u bɛ ta k'a don ba la bubu jamana n'i y'a mɛn jamana yɛrɛ a fɔ ko jamana coutume a fɔ ko jamana mais n'a fɔra ko dugutigiw de bɛ bɔ bi ka taa mairies la k'u sigi ka maires kɔnɔ maire 5 bɛ tɛmɛ ka dugutigi kelen to balo la n'ala ye si d'a ma e ta ye mandat de nin ta ye badabada sigi de ni ne réforme ye minnu kan ka yɛlɛma danbe ni tabiya ni kelenyaw en tant que maa kalanenw bɛ ka na ne seba kalama kolonnaw ni danbetigiw mara fo ka diɲɛ wuli barito baro i bɛ fédéralisme ye fan o fan même Nigeria i b'a ta k'a lajɛ maga foyi tɛ kɛ e seba kalama jamanatigi bondalakaw la olu ka bonya b'u dama jamanatigiw bonyalen mais Mali de la constitution na jɔra foyi tɛ jamanatigi la wayi
bubu faamuya sɔrɔla la kosɛbɛ kosɛbɛ malidenw an bɛɛ lajɛlen folen don nin waati in na sisan Kati 24 studio belebeleba in kɔnɔ yan nka bubu yani an ka jamukan kuncɛ an bɛ maga thème dɔ la an bɛ maga an ka question dɔ la o question in kɔnɔna la MINUSMA mɔgɔ minnu n'u bɛ yan nɔ malidenw caman tar'u fɛ ka baara kɛ maliden caman ka fɔla u t'a fɛ MINUSMA ka taa ka bɔ yan sabula ko hali n'a kɛra maa ba ye yirika dɔ ye u y'o ta maliyɛnw na baara la bon ko n'u taara ka bɛn olu ka baara ko bɛ kɛ cogo di o kuma de bɛ yen o fana o ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ o ka gɛlɛn ni o bɔ ka gɛlɛn o ka gɛlɛn basabula MINUSMA nani yan san cɛ MINUSMA bɛ yan Mali yɛrɛ kabi MINUSMA nani yan san cɛ n m'a fɔ MINUSMA nɔ don dɛ mais Mali yɛrɛ su min yɛrɛ bɔra de 2013 à nos jours maa 15,000 de sara civil et militaire ok maa 15,000 maa si tɛ Mali kɔnɔ Mali su sera yɔrɔ masa ko dɔnbaga dɔ ma sa o ma tɛ o mɔgɔ tɛ maa 20,000 in na maa si tɛ aw ka du tɛ dɛ n'a fɔ i dɔnbaga dɔ ma sa ayi o tɛ dɔ kɔni sara bɛ min dɔn bon ni kɛlɛ ser'o ma o ye maa ba ye ka saya de maa joli bɛ MINUSMA bolo baara la maa 2,000 2,000 dayirimɛ ani don o la ka to su don na i bɛ jumɛn fila ni jumɛn ye don o don de b'a la ka t'i ka mɔgɔ dɔ su don k'i bɛ kulu min kɔnɔ ko o mɔgɔ ma se k'u jɔ o jɔyɔrɔ donc yanni ka mɔgɔ ka baara ko la i bɛ Mali sumayali de lajɛ o maa 2,000 bɛ baara la MINUSMA bolo ni jamana sumayara olu bɛ baara wɛrɛ sɔrɔ mun ka fisa ni MINUSMA ta ye kosɛbɛ i b'o de lajɛ c'est pas parce que mɔgɔw bɛ baara la MINUSMA bolo k'e b'o de lajɛ i bɛ contrat minnu bɛ yen MINUSMA b'a contrat minnu di jamanaden faama kɔrɔw n'u ka kɔlɛw n'u ka seere minnu ma k'e b'o de lajɛ t'o lajɛ i bɛ ni fantan hakɛ min kan ka balo i b'o de lajɛ yani k'i ka intérêt lajɛ i bɛ balo de lajɛ fɔlɔ n'i y'a mɛn ko jamana kɔnɔdenw don ni jamana kɔnɔdenw lafiyala jamana bɛ taa ɲɛ ne dan ye o yɔrɔ la ouais faamuya sɔrɔla la kosɛbɛ ni jamana kɔnɔdenw lafiyala tuma min na jamana bɛ taa ɲɛ maliyɛnw a ye nin ja ninnu a y'a cari kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a partage bɔlɔlɔkana bɛɛ lajɛlen na a y'a partage kosɛbɛ kosɛbɛ sɔrɔ bɛ se ka k'a la cogo min na malidenw fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan a ka jamukan Madi kun don a sigila aw ye bi ka bɛn bi alamisadonya ma juillet kalo tile 14 san 2022 san 2022 nɛgɛ kaɲa 20 tɛmɛnen ni sanga damadamanin dɔrɔn an kun cogolen bɛ Kati 24 studio belebele in kɔnɔ ni Bubu Mabel Jawara ɲininikɛla don fasoden ɲuman don foli bɛ di a ma kumakan laban na a ka foli di maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ani an ka furancɛla fanga ma colonel Asimi Goyita n'a ka cɛdenw an bɛna kuma datugu n'o ye cogo min na Bubu kuma b'i bolo a ka taa n'a ye jɔn ka taa n'a ye Asimi ka taa n'a ye fo san jumɛn fansanma an tɛ sangola yan sa an bɛ jamana ko de la yan ni janfa minnu bɛ ne ninnu ma ban i bɛ se ka élection kɛ nin na cogo di Bubu chronogramme dun bɔlen don déjà chronogramme bɔlen don kɛ mais janfa chronogramme don i b'o dɔn mɔgɔ t'o dɔn i bɛ janfa chronogramme de calculer o n'a ye élection bɛ se ka kɛ sini o ni turusi ye marifa bila sa élection bɛ kɛ sini dɛ mais n'a ɲɔgɔnna tant que minnu kan k'i dɛmɛ olu de b'a la ka ko lajuguya bancogo tɛ nin kɛlɛ in na donc a ka taa n'a ye jamanadenw ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kelen ye k'i yɛrɛ fo Gise foli diyara n ye k'an tɛ foli min na ani i aéroport la kunnafoni di tɛ dɔrɔn k'i bɛ jamana ɲɛmɔgɔw ta ni fiɲɛ min fana bɛ i b'o fɔ kosɛbɛ an ye aéroport la bagatɛriw ka problème na an b'i fo parce que i ye jigitanw ka kɛlɛ de kɛ ala y'o de fɔ ko kumakan kelen bɛ Salima Larisi 7 na ko ye hadamaden tɔɲɔni makan ye i t'olu ka kɛlɛ min na i n'a fɔ i y'i jɔ ala y'o kuma min fɔ i y'i jɔ o jɔyɔrɔ la k'a ye don ɲɔgɔn jigi kɔrɔ parce que da tɛ mɔgɔ min bolo n'i ye da d'o ma o de ye kunnafoni di yɛrɛ dabɔ o de kama kunnafoni dila tɛ dɔwɛrɛ dɛ maa minnu kumakan sase yɔrɔ ma ale b'a kumakan ta ka se ala k'an to ɲɔgɔn ye amin ala k'i dɛmɛ baara in na an bɛ Kati 24 baarakɛla bɛɛ fo k'a fɔ ala k'an bɛn waati wɛrɛ ok o ɲana Kati 24 jabarani layɛbɔ aw minnu sɔgɔlen b'a la nin waati in na an bɛ directement la fiɲɛ fɛ an ka bɔlɔlɔkana bɛɛ lajɛlen la ka daminɛ an compte Facebook la ka taa se an ka YouTube ma an ka réseau ko bɛɛ lajɛlen an bɛ direct la bɛɛ lajɛlen kan an b'a fɔ a ye ja ninnu a y'a cari kosɛbɛ kosɛbɛ a y'a partager bɛɛ bɛ se ka sɔrɔ k'a la cogo min na aw ka mabɔ kɛ cɛɲi mun don aw ka jamukan Mandi kɔnɔna la ko Gise k'a bɛɛ fɔ Gise Yari Mabɔ Gise Suke mabɔkɛ cɛɲi ka bɔ barawuli serigili la Segu jamana kan Falɛ Keyita de tɛgɛ kun bɛ nɛgɛw la an b'a fɔ a ye k'aw kan bɛn a kunnafoniya di wɛrɛw kɛnɛ kan